Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 5000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 5000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Tɛnɛ septembre kalo tile 25 san 2023 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kunnafoni.net ka taa se Mali kunnafoni show jabarani o ma an bɛ aw fo la danti foli min na kunnafoni min na b'aw sigi k'a makɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se juma ma nin y'o waati selen a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka cɛmancɛ fanga jamana marabaw olu kɔni ye kunnafoniya ni ka o bɔ ka bin ni k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kalafili ye o kɔni o bɛ na a boloda kunnafoniya ale bɛ na lase aw ma an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ administration territoriale o ma ka taa se an ka jamana ka kumalasela ni o fɛnɛ don n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye aw ni an ka jɛ ni ka ale ka kunnafoniyaw ka olu lamɛn jamana kalafiliko kunkan ko olu kan. Kuma fɔlɔ ye mun ye en bɛnbiri bala septembre 2020 ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛra n'an b'o wele ko concertation nationale concertation tɛmɛlen laɲini fanba kun ye mun ye ko ka kalata organiser fan bɛɛ o kalata la maires ka kalata bala ani députés fana ta bala parce que aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ maires ka mandat expiré no depuis kuma jan o de kɔnɔna la chronogramme mun proposera ani CEDEAO sigira an kumara chronogramme mun kan chronogramme na fɛn fila kun b'a la n'an b'o wele ko réforme politique et institutionnelle c'est-à-dire k'an ka jamana sigilen bɛ jɔsen minnu kan ka se ka yɛlɛma don la sani kalata ka organiser pour que a ka ca Ala fɛ mankan kana bɔ kalata la donc o bɛɛ de tun bɛ chronogramme kelen kɔnɔna la Ala barika la baara caman kɛra la parce que n'a jateminɛ référendum yɛrɛ kɛra sani référendum kalata ka kɛ constitution fo kun ka sɛbɛn fo mɔgɔw kun ka bɛn ko la projet de constitution kɔnɔna la o tɛmɛlen kɔ loi électorale fana falenna loi électorale de ye EJ créé ni EJ ka baara ɲɛsinnen bɛ cɛ kalata ma donc an ka jateminɛ k'a fɔ transition wagati tɔ délai mun dilen don n'an ko k'an bɛ kalata bɛɛ organiser c'est à dire que n'o ye maires ka kalata ye ani députés ka kalata a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ donc vraiment jateminɛ kɛra an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka principe ye mun ye jamanadenw ka hɛrɛ bɛ mun na n'o ye troisième principe ye ka taa directement élection présidentielle la élection présidentielle de bɛ transition kuncɛ n'an ko k'an bɛ nin bɛɛ kɛ wagati ka dɔgɔ mais a bɛɛ n'a ta élection présidentielle mun don chronogramme kɔnɔna la élection présidentielle premier tour o tun bɛ bɛn 4 février 2024 a deuxième tour n'o y'a sɔrɔ deuxième tour kan ka k'a la o tun bɛ bɛn 18 février 2024 mais jateminɛ yɛrɛ la ka gɛlɛn k'a fɔ ko ni date bɛ respecté o kɛlen tɛ k'a fɔ ko élection tɛna kɛ je crois que aw bɛɛ miiri b'a la référendum bɛ kɛ kuma min an bɔra yan k'a fɔ ko techniquement gɛlɛya dɔw b'a la n ko glissement fitinin bɛ kɛ ka ca Ala fɛ mɔgɔ caman bɛ yen lagosili tɛ mais mɔgɔw bolo ko k'a tun tɛna kɛ mais vraiment bɛɛ y'a ye élection sera ka kɛ référendum sera ka kɛ
vraiment yɛrɛ kɔnɔna la cɛ kun saba b'a to c'est-à-dire que an bɛ report mun kofɔra ni prolongation transition prolongation tɛ fankelen fɛ c'est vraiment un report technique a kun fɔlɔ o ye n'an ka sariya sunba yɛrɛ la n'o constitution ye kalata ni ɲɔgɔn cɛ premier tour ni deuxième tour ni ɲɔgɔn cɛ wagati mun an kun degelen bɛ wagati mun na o ye tile 15 ye o constitution kɔnɔna la sisan premier tour ni deuxième tour ni ɲɔgɔn cɛ 3 semaines de don bon ni comme constitution don faut k'o don loi électorale kɔnɔna la pour que loi électorale ni constitution ka kan kelen fɔ a filanan ye mun ye an ka structure kura min bɛ sigilen don n'o ye SG autorité indépendante de gestion des élections minnu ka baara ye cɛ kalata ye an ka jamana la an ka laada ye mun ye c'est-à-dire que ka bɔ 1er octobre la ka taa 31 décembre la san o san baara dɔ bɛ kɛ n'a bɛ fɔ ko révision annuelle des listes électorales kun jumɛn b'o la n'o y'a sɔrɔ électeur dɔ bɛ yen sisan n'a tigi y'a ka adresse falen c'est-à-dire a bɛ a ka kin bɛ yɔrɔ min na n'a tigi bɔra yen ka taa yɔrɔ wɛrɛ donc ni révision de b'a to a bɛ se ka wuli ka taa commission mɔgɔ fɛ k'a fɔ ne tun bɛ nin yɔrɔ in na mais bi n tɛ yen bilen n bɛ yan yɔrɔ in de la pour que o bɛɛ ka se ka ta en compte aw bɛɛ miiri b'a la référendum kɛtɔ mɔgɔ caman dusu kasira kosɛbɛ parce que mɔgɔw bolo ni carte d'identité b'i bolo ou bien ni carte d'électeur b'i bolo ni wulila ka taa yɔrɔ o yɔrɔ i kan ka se ka voter bon élection tɛ ten kalata tɛ ten kalata bɛ reposer liste ko de kan ni tɔgɔ sɛbɛnnen tɛ liste la ou bien n'i tɛ liste mun kan a ka gɛlɛn k'a fɔ k'i bɛ se ka wuli k'i bɛ taa kala ta yɔrɔ min ja donc ni révision annuelle des listes électorales ni nafa b'a la kosɛbɛ bon a ka gɛlɛn EJ ye jɛkulu kura ye k'a fɔ ko an bɛ révision kɛ octobre novembre décembre EJ ka se ka o révision annuelle des listes électorales o résultat ni jaabi min bɔra la k'a fɔ k'a b'o bɛɛ baara ka fichier électoral fana baara k'a fɔ k'o ka kalata organiser février 2024 c'est quasiment impossible mais a bɛ faamuya parce que chronogramme bɛ négocier tuma min na o y'a sɔrɔ EJ tɛ yen EJ yɛrɛ bɔra chronogramme ni application na wa sabanan ye mun ye n'an b'o wele ko prise d'otage parce que an yɛrɛ bolo tɔgɔ wɛrɛ t'a la o kɔ quoi et que en 2018 an ka base de données RAVEC mɔgɔw b'a la ko NINA et que NINA modernisation la Mali ye contrat dɔ signé avec une société IDEMIA depuis transition daminɛ la an bɛ kuma la pour que u ka wari tɔ min bɛ yen n'o bɛ bɛn miliyari 5 ni kɔ ma jamana ka se k'o sara mais an yɛrɛ y'a jateminɛ c'est que n'an ko k'an b'a sara a ko ka ca marsi 2000 ɲinan san marsi base de données yɛrɛ jɔra net c'est-à-dire que base de données jɔlen an sɛbɛn bulon ma k'a fɔ vraiment u ka ɲ'an ma u k'an ka mot de passe d'a ma parce que n'i ko k'i ye base de données k'i b'a relancer o ka sɔrɔ k'a fɔ i n'a fɔ mot de passe b'i bolo minnu bɛ ordinateur cogo dɔn o b'a dɔn c'est comme ni en 2018 c'est que erreur mun kɛra ka wuli ka taa cɛ mobili san mobili mun clé t'i bolo a n'o yɛrɛ bɛɛ de ye kelen ye quoi ni falen kɛra cɛ données la a ka ca c'est que mɔgɔ fɛn min b'a tigi bolo an bɛ dɔ ta n'a sɔrɔ a tigi ɲɛsinnen bɛ ou bien a tigi jigi dalen bɛ kulubalikɛ ka ou bien ketakɛ dɔ ka dugukolo kan a bɛ taa tɔgɔ yɛlɛma ka jamu yɛlɛma k'a bɛn o ma ka taa ɲɛsin k'a fɔ k'u ka dugukolo a ta ye donc c'est des choses vraiment an b'a lajɛ jateminɛ la kosɛbɛ k'a fɔ k'an b'an ka kan ten k'a bɛɛ falen o fana fɛn tɛ mais a ka ca Ala fɛ an bɛ baara mun kan n'o ye basculement ye ka na système na an yɛrɛ bɛ système mun contrôler c'est que données soin tɛ mun na ou bien k'a fɔ ko an ka jamana mot de passe bɛ cɛ société dɔ bolo Ala k'an kisi o ɲɔgɔnw ma quoi vraiment mais o baara bɛɛ bɛ sen na. An ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ anw ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔw olu ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye ale tun bɛ Nations Unies ka Assemblée Générale ta ko 78 o kɛnɛ kan min ni ale kɔni taara ka taa anw ka jamana ale kuma ni ka o fɔ a ka kuma la a y'a yira k'a fɔ ko bingani wale kɔni bɛ ka taga anw ka jamana ale sɛgɛrɛ banbagaci wale tigilamɔ olu fɛ sanga a n'a ka wagati Faransi ka laɲini o kɔnɔna la ka hakili jigin k'a fɔ ko san tɛmɛnenw taw la
nka an ka maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɔra yen nɔ olu y'o sinsin kuma min kan o de ye an ka jamana ale lakana ko koɲɛw ye min yɛrɛ kɔni ni a bɛ san caman bɔ bingani wale bɛ ka taga anw ka finitigilakaw ni finitigi gansan ma ni ka olu sɛgɛrɛ o de y'a to anw ka finitigilakaw n'o ye jamana marabagaw ye olu kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko basigi kɔni bɛ se ka sinsin jamana o kɔnɔna cogo min na u y'o kɛ u ka laɲini fanba o ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko san 2021 kɔnɔna la dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ale bɔra Nations Unies ka nin sigili kɛrɛnkɛrɛnnen o kɔnɔna la san 2022 ta kɛra Colonel Abdoulaye Mayiga ale ta ni maa fila bɛɛ lajɛlen kɔni boloden kɔni ni ka o sin Faransi de la k'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya o gɛlɛya bɛ anw ka jamana ka lakanabaliya ta fanfɛla la k'a jubaju bɛɛ ye Faransi ale de nɔ ye utukalo tile 15 san 2020 kɔnɔna ni kunnafoniw kɔni olu dira o ni ale ka kɛnɛ kan min n'anw ka jamana marabagaw yɛrɛ bɛ k'a ɲini o ni fɛ ka fɔ ko anw ka jamana kɔni bɛ ka nin damakasi ko in ni ka a bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin o ni ma nka nin wagati in na o ni kɔni tɛ ka kala don a ɲɛ na ni ka bɛn ni a ye kumaw kɔni bɛ ka fɔ nka ɲɛ kɔni tɛ ka sɔrɔ a la. An ka kɛlɛkɛcɛw ye dankari banbagaci wale tigilama 5 ka bunahadamadenya la septembre kalo tile 21 tɛmɛnen san 2023 a kɛra Nampala ale ni Lele to ka larawuli kɔni kɔnɔna la wagati min na u bɔra kan ka fɔ ko ni maa ninnu kɔni tun kelen don ka mugujugu ni ka o da maa dɔ olu ɲɛ minnu maa min u ma bɔn an ka finitigilakaw kɔni mugujugu ninnu ni ka ale tiɲɛ Nampala ale ni Lele o bɛ Segu ale ni Tombouctou mara o la an ka finitigilakaw kɔni ye nin kunnafoni ni ka ale di o don kelen bɛɛ la. Kunu septembre kalo tile 24 san 2023 maa marafɛntigila kodɔnbali dɔw kɔni bingani wale ni ka o ta ka Gabero Goyisa dugu ka o sɛgɛrɛ Gabero Goyisa dugu yɛrɛ kɔni bɛ Gawo mara o la sero olu y'a yira ka fɔ ko ni bingani wale kɔni kɛra tilelafana to dunna wagati min na maa 5 bɔyanko o kɔni bɔnɛna ani na maa caman bɛ yen nɔ olu jogina dugulamaw olu ta fanfɛla la an bɛ dugawu don kɛ Ala ka baara dali nɔgɔya banbagatɔw olu ye maa minnu bɛ yen nɔ fana ni olu jogina Ala ka kɛnɛya d'u ma. Dengue ye bana min ni sutukinda de bɛ ale lase mama a yirala ka fɔ ko dengue kɔni bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la ni wagati na dɔgɔtɔrɔw olu ka fɔ la k'u ye maa 65 sɛgɛsɛgɛli kɛ olu de la a maa 65 la maa 12 de bɛ yen nɔ a kɔni yirala ka fɔ ko dengue bana bɛ olu la maa si tɛ yen nɔ kɔni k'a ye maa min kɔni bɔnɛ a nin na dɔgɔtɔrɔw ye nin kunnafoniya ni ka o di u y'a yira ka fɔ ko dengue bana yira anw ka jamana kɔnɔna la kabi san 2020 a yira dugu mun na sa o de bɛ tali kɛ Kayi dugu ka taga se Kulukoro o n'a a ɲɔgɔnnaw ma. Duwani ɲɛmaaba ale y'a yira k'a fɔ ko utukalo tɛmɛnen san 2023 olu ye musaka min ni ka a don an ka jamana ka wagandɛ o kɔnɔna la o de bɛ t'i jɔ sɛbɛnwari miliyari 71 ni a kunkanfɛ sɛbɛnwari miliyari 22 n'a kunkanfɛ o bɛ tali kɛ tajesɔrɔ sira o fɛ fɛn min ye sɛbɛnwari miliyari 49 n'a kunkanfɛ o bɛ tali kɛ sira fɛ sira min ni o tɛ taji sira yɛrɛ ye. Samkaw olu fɛ nɔ zomba dɔ ale kɔni minɛna septembre kalo tile 20 tɛmɛnen san polisiw olu fɛ u y'a yira ka fɔ ko ni cɛ in ka dugu yɛrɛ kɔni ye suruntura de suruntura ale bɛ san o lamini na a minɛna wagati min na sa bolimafɛn sen 2 o de minɛna a bolo ka katakatani kelen fɛnɛ tun bɛ a la telefɔni 4 o fana tun bɛ a bolo ni o ye bolola telefɔni a ɲininkali sa a y'a yira ka fɔ ko ale ni maa dɔ de kɔni bɛ baara la k'o tigilamɔgɔ sigilen bɛ Faba o kɔnɔna la. Minisma maaw ka pankurun dɔ kɔni jigintɔ la ale ye a jiginyɔrɔ ni ka o jɛ a kɔni bɔra ni ka bin ka pankurun kɔni ka ale jeni a kɛra Gawo kan 1 o kɔfɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Faransikaw ka jamana o kɔnɔna la Faransi jamana ɲɛmaa n'o ye Emmanuel Macron ye ale kɔni y'a yira ka fɔ ko a ka kɛlɛkɛcɛ minnu sigilen bɛ Niger jamana o kɔnɔna n'o bɛ tali kɛ kɛlɛkɛcɛ 1500 o bɔɲɔgɔnko kan ani a ka lasigiden min bɛ yen nɔ ni o ye Faransi ambassadeur ye k'olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ Niger jamana o kɔnɔna la ni ka taa Faransi k'a sababuya kɛ wagati kɔnɔna la sa Niger kɔni ni Faransi kɔni tɛ ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ Niger fanga dafiribaw kɔni ye dansigi Mohamed Bazoum
Bazoum ale ka fanga la abe kalo dama bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ni fanga dafiri kɔni ma bɛn Faransi ma a fɔra Niger jamana marabagaw fɛ ko Faransi kɔni k'a ka kɛlɛkɛcɛw ta ka bɔ u ka jamana o kɔnɔna la min n'a ma kɛ Faransi fɛ la ko nka nin wagati na Emmanuel Macron kɔni ye kunnafoniya di k'a fɔ ko a ka kɛlɛkɛcɛw ka taa se a ka lasigiden o ma o kɔni bɛna bɔ Niger jamana o kɔnɔna la san laban in na kɛlɛkɛcɛw kɔni b'u ka minɛn bɛɛ cɛ ka bɔ. Bamagaciwale tigilamaw olu kɛlɛli o kɔnɔna la sa Burkinabɛw ka kɛlɛkɛcɛw ka taa se Nigériens ka kɛlɛkɛcɛw olu masa olu kɔni dankari Bamagaciwale tigilama dɔw n'u ka kɛlɛkɛminɛw olu bɛɛ lajɛlen na minnu n'u olu kɔni tun bɛ ka bɔ Niger jamana o kɔnɔ ni kunda Kacakari ale ni Burkina Faso o kan ni kunnafoniya kɔni dira Burkina kunnafonidiso ale fɛ. Mali kunnafoni jabara najabaw ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la ni Ala man ka jɔnya joona aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.